Ane yanguma dirpa baka nyonye la ame nyonye mu buluda kalo tenendun folo bara namba la bi amba ke pour que kibaria dilaw ani population malienne olu bi se ka kibaria mu soro kibaria mu jelendo kibaria mu ni nokotala kibaria mu na teta ko ka foko ka galonte ke malien ye parce que bibina malien dangalendo ka kibaria soro fin nous ka finitigi la ka ba ke a dagalendo ka familiali kala e o familiali kononana comme antise ka ta bebara ka nyefo ambe akubara dilaw de wele pour que ka kibaria dumon dawma kibaria mu ni nyagamintala o hukumu kononana am se ka foko bibina nanyanga kele bulu laje alibi ambe ka dangari ke jatike wale mogo nununa ni ya jate mena ka foko folo ni tu es sans flata encore sans saba sanani ibita soro ni zone office du Niger ta jamana senekelaw jamana monikelaw jamana bagangelaw gelatumbuka chukodi parce que jatike wale mogo nunu tumina duka ubu balika seneke ubu balika monike ubu balika bakang gen mais en même temps o betla ka tuka bakang bosula ka uka dumuni balo fana bosula katla ka ou bien obeta tasmadu ka balo senenuna surtout ni dugula mogo dugula demunu nolu mason ka abe fochoko de ka kumanyoga du ni nyonche comme ba fochoko mena ka accord signé population ni uche donc au accord nous nous correct pour que nos loubé population gana se ko fo nos loubé population mana o ka senouke o ka se ka o ka zakati minula kuma donc population do sona do mason mais bibina ni gele a chama anga dugu konana ce qui veut dire que population munun sona o klala ka dangariko la munun bana o ye dangariko lu fanana donc amanyini malien fait moko sika na fo kabita aka sécurité ko bolo da moko wore bolo parce que ni jatika wale moko nune unu haklinaw de benyona unu tabolo de benyombolo donc il faut que ango famu anga dira ka fo amunu ye kunafon dilawe ko population ku u kolosi bibi na aka gele muna parce que ni banata ka laje abe do jona farikolo la mais aboli avec dondonne de albi en finitiki la ka en beau barade la aka gelena mais abe bandono la inshallah donc ni jatemina ko la ni koron fela ta ka laje kunu anya jatemina ke ka foko jatiga walo mogo wa essayer ka dangare ke anga sigoro nanina no la bezanga no gosi no tesalite no ye minaka fene mais en finitiki la ka on willa ka jo ou cela comme attaquer ou connaître mais enfin un dangare bakula parce que anga chedon wulila kujo kuka emprise ou défend mais aussi avion fenana kana dangare ke jatika wale mogon nuna kusebe donc bibina ambe population ambe anyina ufe au basigi au ka finitiki la kaula en blalembe kamali lakana kamali deun lakana dangare kana se ka ke anga Mali territoire la chogomna donc ni jatemine ke ka jamana chamanche sigidaw laje ibita soro koron fela bibina kidal tale chaman bolila ucharila chaman nana chamanche la comme chaman tala dugu jamana reko kan do fena chaman tale mek le bi enfant fait donc au débat que aba kolosi a foko attaque chaman be ka kessisan kana bali mogola parce que nous tout dogolen de be kidal nous tala genga bo kidal c'est vrai que ube chari mais mogo bi na foko kidal menena mais pourtant attaque ube sena u kan ka famu gena ka bo kidal de donc comme u gena ka bo ube ka chari u fana ba fe ka dira ka foko lu benina alibi u benina mais on fana on benina on fana be dangari ko la donc il faut que population ko famu
attaqué minnu bɛ ka kɛ anw tun sigilen bɛ n'a ye parce que a bɛ kɛ n'u tun bɛ yɔrɔ mun na n'u gɛnna ka bɔ yen u b'a essayer ka na yɔrɔ wɛrɛ de la ka na attaquew kɛ yen n'Ala sɔnna ma Kidali kɛla cogo min Mali fana bɛ basigi ten kosɛbɛ donc n'i ye an ka kɛlɛbolow lajɛ kɔsa in na a bɛ kalo 5 kalo 6 ɲɔgɔn bɔ en plus de an b'a fɔ mun ma ko PCAT o ye an ka baaraboloda de ye mun bɛ armées caman fara ɲɔgɔn kan c'est comme ni ye armée de terre ta o bolofaraw caman bɛ yen olu bɛ PCAT in na n'i ye armée de l'air ta o b'a kɔnɔ n'i ye gardes ta o b'a kɔnɔ n'i ye génie ta o b'a kɔnɔ donc olu de sigilen bɛ an ka kɛlɛbolodaw la fɔlɔ 2 de tun don an tun b'a fɔ mun ma ko kɔrɔnfɛya PCAT filanan o tun ye camancɛla PCAT kɔrɔnfɛla PCAT o tun bɛ Menaka Gao Kidal olu de ka lakanaw lasabati n'i ye camancɛya PCAT ta o bɛ komi n'i ye Sevare Mopti région ta ka Bajangara ta ka Douaza ta ka Tombouctou ta donc o de tun bɛ olu lakana lasabati donc kɔsa in na PCAT dɔ fana créé la n'a bɛ fɔ o ma PCAT Sud a créé la mais a basigila Jumajan tɛmɛnen Senu donc u ye a ɲɛmɔgɔ ka bila ka baaraw la officiellement donc n'o ye Yansari Sanogo ye colonel major Yansari Sanogo donc n'i ye jateminɛ fana kɛ an ka duguma sigidaw la n'o ye Sud ye alhamdulillah bi bi in na hali bi terrain bɛ sen na terrain b'a ka voyage kɛ normalement même ni accident dɔ kɛla a ma mɛn mais o tɛ sécurité kɔnɔna yɔrɔ ye n'i ye jateminɛ kɛ an bɛ ka traqueli fana mun kɛ Kidali région na an y'a jateminɛ kɛ k'a fɔ ko Kilebi yan fan fɛ donc jatigɛ wale mɔgɔ ninnu bɛ na n'a ye o nana yen fana o de y'a kɛ kalo tɛmɛnen tile 30 o ye an ka poste de attaquer Muruja mais o attaqueli fana o ma diya u la u bɛ nin fɛn fɛn kɛ u kɔni bɛ attaquer kɛ donc o hakili la u bɛna bala an ka mɔgɔw la mais i bɛ taa sɔrɔ hali bi n'u ye attaquer kɛ dankari bɛ k'u la mais o t'a bali u k'a essayer k'a fɔ k'u bɛ pression kɛ faamaw kan mais bi bi in na alhamdulilayi u y'u kun bɔ cogo o cogo an fana bɛ dankari k'u la donc n'i ye retrait MINUSMA ka retrait ta o retrait o dɔ ko da la depuis juin kalo tile 30 n'aw hakili b'a la Nations Unies mɔgɔw u y'a fɔ ko u b'u ka mission jɔ Mali kɔnɔ a juin kalo tile 30 mais o sɔrɔla mun fɛ c'est que Mali ɲɛmɔgɔw olu fana de ko MINUSMA ka bɔ an ka jamana kɔnɔ parce que n'i ye jateminɛ kɛ mɔgɔ si tɛna an ka ni kɛlɛ kɛ an place la n'i tun y'a jateminɛ diɲɛ bɛɛ finitigilakaw tun b'an bara a kɛla tubabu ye o a kɛra farafin ye o a kɛla arabu ye o a kɛla chinois ye o asiatique bɛɛ de tun b'an bara u ma se ka a tɔgɔ ye lakana lasabati mais ni jateminɛ kɛla k'a fɔ bɛɛ bi yan lakana ma se ka labati a ma se ka lasabati mais mun de kan ka kɛ parce que an ka jamana mɔgɔw jamanadenw jamana ɲɛmɔgɔw o ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko mɔgɔ si de tɛna lakana lasabati an bara yan n'anw yɛrɛ tɛ o hukumu kɔnɔna de la n'a hakili b'a la u ye Barkhane ko Barkhane ka taa n'o ye tubabu ye a daminɛ l'olu la Barkhane kɔfɛ tubabu européen fana tun kɛlen ka force dɔ kɛ n'a b'a fɔ o ma ko Takuba dankari kɛla olu fana na k'u ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ donc laban in de nana kɛ MINUSMA ye sisan mɔgɔ n'i y'a jateminɛ kɛ mɔgɔ 10,000 o bɛ jamana kɔnɔ k'olu bɛ lakana lasabati yɔrɔ ɲini na lakana tɛ lasabati donc n'ale tɛ lasabati donc u ka taa an yɛrɛ maliyɛnw k'an ka lakana ta an bolo la an ka se ka lakana lasabati an bara parce que mɔgɔ si de tɛ n'i yɛrɛ faga anw ye yan il faut que maliyɛnw k'o faamu depuis tuma min na a bɛ fɔ ko Barkhane ka taa kumaw cayala ko ni Barkhane tala Mali bɛ dafiri Barkhane tala Mali ma dafiri a fɔra ko Takuba n'o Europe force fana ko n'olu tala ko Mali bɛ dafiri Mali ma dafiri n'i ye jateminɛ kɛ an ka jamana sigida bolo dɔw la jamana ɲɛmɔgɔ dɔw yɛrɛ ko k'olu bɛ frontière de la ni EGS ye mais bi bi in na o jamana ɲɛmɔgɔ mun y'o fɔ o fana t'a la parce que u tun ni an ka juguw de tun bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo pour que an ka jamana in bɛ se ka
ndraki cogo min na mais ala m'o o taabolo d'u ma donc n'i y'o ye o fɛn kɔnɔna de la a fɔla ko MINUSMA ka taa donc MINUSMA tun ko u bɛ san dama dama di pour que ka taa fɛn mun kɛla Mali kɔnɔ tan a ma deli ka kɛ diɲɛ jamana si la MINUSMA Nations Unies ka taabolo la i bɛ taa sɔrɔ ni Nations Unies ko k'u b'u retirer fɛn fɛn ye san 5 san 10 u b'o de kɛ retrait kɔnɔ mais Mali mɔgɔw ko Mali ɲɛmɔgɔw ko kalo 6 de b'aw bolo aw ka taa o hukumu kɔnɔna de la u bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni mais an nana jateminɛ a tun kan ka kɛ en 2 phases sinon 3 phases mais militairement taabolo 2 de tun bɛ yen fɔlɔ o kɛla depuis septembre kalo la o banna o de nana ni Ogosagu Bɛɛ Gunam ani yɔrɔ jumɛn 4nan olu kɛla mangamako la mais o fana na MINUSMA mɔgɔw de ye kan ninnu k'u ta k'o di Mali finitigilakaw ma mais jateminɛ nana kɛ mun na taabolo 2nan mun tun bɛ yen n'an b'a fɔ deuxième phase o tun kan ka daminɛ Tesalit la Tesalit d'abord a kow cayala an nana sɔrɔ Tesalit u bɛ taa kuma min na u y'a essayer ka fɛn caman tiɲɛ kan kɔnɔ mais mun yɛrɛ kɛla a gɛlɛya yɔrɔ ye c'est que an nana sɔrɔ bal dɔw bɛ Tesalit o bɛ bɔrɔ kɔnɔ alors que MINUSMA ka taabolo la n'a fɔra u bɛ taa u kan ka minɛnw u ma se ka taa ni minnu u kan ka taa ni minɛnw bɛɛ minɛn minnu ye kɛlɛminɛnw ye u kan ka taa n'o bɛɛ n'u ma se ka taa ni mun ye u kan k'o détruire u kan k'o draquer sur place mais d'abord an y'a constaté Tesalit k'a fɔ ko u kɔni u ye kɛlɛkɛminɛnw taala n'o ye mais an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko mugu jugu dɔw tun bɛ kan kɔnɔ o bɛ kan kɔnɔ jɔnni ye an m'o faamu o de kɔfɛ u nana wuli ka taa Agɛlɛw u ma fɛn f'an ɲɛna ka Agɛlɛw to ten o fana kɔfɛ Kidali nana kɛ u wulila ka taa sans que faamaw k'a dɔn k'u tatɔ don mais u taala u hakili la Kidali bɛ cogo min na an tɛna se ka Kidali minɛ mais an finitigilakaw an ka barikaw ani an ka cɛkisɛya an tɛ se k'a fɔ an ye cɛkisɛ ye mais an ye cɛkisɛya kɛ an wulila ka taa ka Kidali minɛ bi in na hali bi finitigilakaw bɛ ka Kidali ka lakana lasabati donc n'i ye jateminɛ kɛ n'i ye carte lajɛ ni dugu ninnu de caman rétrocédé la faamaw ma mais hali bi a tɔ to la dɔɔni ye n'o ye Mopti ye n'o ye Tɔnbukutu ye n'o ye Gawo ye n'o ye Bamako yɛrɛ donc o kan ninnu de olu ma di Mali finitigilakaw bolo fɔlɔ mais nin kalo in na décembre kalo tile 8 en principe Mopti kan o kan ka di Mali finitigilakaw ma et le 14 décembre Gawo kan o kan non Tɔnbukutu kan o kan ka di Mali finitigilakaw ma donc a tɔ bɛ to sisan Gawo ani Bamako de donc an ye baara dɔ fana boloda nin ye a kalo 1 ni dɔɔni ye c'est que k'an bɛna cɛta kɛ o cɛta kɔnɔna na a tun fɔla ko dossier bɛ déposer dɔgɔkun 1 de kɔnɔ mais ɲɛmɔgɔw nana ye a denmisɛnninw ka wulikajɔ cayala dossier déposé ko in na u nana dɔgɔkun 1 fara kan o fana m'a bɔ hali bi an y'a jateminɛ k'a fɔ ko denmisɛnninw u bɛ taa si dossier déposé yɔrɔw de la donc o hukumu kɔnɔna na ɲɛmɔgɔw ko tun u ye dɔgɔkun 1 wɛrɛ fara kan fo k'a kɛ 3 semaines donc n'i ye jateminɛ kɛ o dɔgɔkun 3 in kɔnɔna na an ka denmisɛnninlakaw olu ye dossier minnu déposé a bɛ bɛn dossier 366 ani 66 228 donc ni kalo ni dɔgɔkun 3 in kɔnɔ an ka sifinnakaw minnu nana u ka dossier déposé k'olu b'a fɛ ka na kɛlɛden t'a la donc o de bɛ bɛn nin chiffre ma donc ni ne tun b'an bolo ka da tulo kan bi tɛnɛndon in na aw ni ce aw ka tulomajɔ la hali bi an bɛ foli de kɛ maliyɛnw ye puisque aw ka finitigilakaw u bɛ ka baara fɛn fɛn kɛ bi baara in tɛ ka k'aw kɔ baara in ye aw ka baara de ye baara in kɛli a ɲɛni a bɔla aw maliyɛndenw de la donc n'a tiɲɛna fana a tun tiɲɛna aw maliyɛndenw ye mais bi in na vraiment an bɛ foli kɛ ka di malidenw ma u bɛ ka dɛmɛ mun don u ka finitigilakaw ma o foli kelen an b'o fana se aw kunnafonidilaw ma kalo o kalo an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan
Et depuis un certain temps, an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ vraiment maliyɛnw bɛ kunnafoni sɔrɔ kunnafoni ɲuman maliyɛnw bɛ kunnafoni sɔrɔ a temps parce que Diriba mana fɛn fɛn kɛ bi bi in na i bɛ taa sɔrɔ a kɛla radio ye a kɛla télévision ye a kɛla gafew ye o bɛɛ bɛ Diriba ka kunnafoniw di n'an bɔr'o la sisan an b'an ka finitigilakaw an b'u fo finitigilaka minnu bɛ kɔrɔn fɛ finitigilaka minnu bɛ tilebi fɛ finitigilaka minnu bɛ jamana cɛmancɛ la u bɛ ka baara mun kɛ vraiment foli kan ka k'u ye courage b'u la an kan k'an ka foli d'u ma u ka cɛsiri la an kan k'an ka foli d'u ma u ka cɛkisɛya la an kan ka foli d'u ma u ka jamanaden ɲumanya la parce que n'i taara k'a fɔ ko e taara kɔrɔnfɛla la k'a ye jamanaden ninnu finitigilaka ninnu bɛ baara mun na vraiment an kan ka foli k'u ye o foli kelen fana comme n y'a fɔ o kan ka di aw journalistes ma aw ni ce aw ni baraji et bibi in na vraiment kuma mun tun b'an bolo ka da aw tulo kan o de tun ye nin ye